Tene juin kalo kilishigi samba flani muga ani waro DMS-TV channel musuwani choni yantuma ayo bismillah DMS-TV sanfɛ foli an tanu ban kan bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati sile san'an ka dasi an bi kunnafonibaw ma ni k'olu da tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ani kan n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilinajaw la wale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni k'olu da tulo kan dɔ bɛ tali kɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni bajangara sigibagaw olu kɔni bɛ don i la ka da kan soso dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko araba tɛmɛnen juin kalo tile 3 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci walejɛkulu maaw yɛrɛ kɔni k'olu taara binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin village 3 yɛrɛ kɔni ma bajangara region yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɔni yɛrɛ k'a fɔ ko banbaci wale maaw taara ka binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin village 3 minnu ma k'o ye Kɛnde Ingiri ale ni Nɔnba village yɛrɛ de kɔni ye ko ani man yɛrɛ kɔni ka binkani wale yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta ka da ka attaque yɛrɛ kɔni kɔnɔna u kɔni maa dɔw faga wa u taara ni village sigiba man ka ban ale n'u bololafɛn nafamaw bɛɛ lajɛlen u ka nin wale jugu in kɔnɔna na OCC ni o Office Central de Stupéfiants ni ne cakɛda ye an ka Mali jamana kɔnɔ yan minnu ka baara bɛn don ɲɛnamafɛn donni kɛlɛli ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni OCC ma olu cɛsirilen don jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la min yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛlatigɛ walasa ɲɛnaminimafɛnw kana don an ka Mali jamana kɔnɔna na cogoya si la OCC maaw yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ o bannen na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko araba tɛmɛnen juin kalo tile 3 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Bamako rive droite OCC maaw yɛrɛ kɔni k'olu ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Misabu quartier kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka u bolo la ɲɛnaminimafɛn quantité caman yɛrɛ kɔni kan wagati laban ni yɛrɛ kɔni na ŋunu kumaw yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na an ka bɔlɔsiraw kan k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni lakanako gɛlɛya yɛrɛ kɔni k'o bɛ Gao region kana na ka sanga ni kunnafoniya in yɛrɛ kɔni carilen an ka bɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka juma tɛmɛnen juin kalo tile 5 san 2026 min yɛrɛ kɔni Gao gouverneur ale kɔni bɛ bɔ ni ka kunnafoniya in yɛrɛ kɔni nkalontigiya k'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ k'a fɔ ko lakanako gɛlɛya yɛrɛ kɔni bɛ Gao region kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ko maa ŋaniya jugu dɔw de bɛ ka nin ko in kɛ walasa ka se ka na ni basigibaliya ale ni siran yɛrɛ kɔni Gao sigibagaw dusukun na wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na Faransi ka ressortissant yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi ka service de renseignement membre dɔ yɛrɛ kɔni don ale ka o maa min yɛrɛ kɔni nana an ka Mali jamana kɔnɔna na ni o ye Yann Vezili ye ka da k'a yira k'a fɔ ko nin maa kofɔlen sen donna complot dɔ la complot min yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ka kɛ sababu ye ni ka na ni fanga dafiri yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ye k'u ye Yann Vezili yɛrɛ kɔni ka kiiritigɛ kɛ ko nin maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔnen san 20 kaso kɛlen la an ka Mali jamana kɔnɔ k'o fana tɛmɛnen kɔfɛ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ san 20 kɛ a tɛ se ka na séjour kɛ Mali jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni fɛnɛ amande Yann Vezili a b'o fɛnɛ sara Mali État yɛrɛ kɔni ka sanga ni a ka wale yɛrɛ kɔni kɛlen ni ka ɲɛsin jamana in ma min ye Volodymyr Zelensky ni ale de Ukraine jamana ɲɛmaa ye don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni hale wulimada kɛ ni ka ɲɛsin Russie jamana ɲɛmaa ma ni o ye Vladimir Poutine k'u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka dankari u ka jamana filaw yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na juma tɛmɛnen juin kalo tile 5 san 2026 min yɛrɛ kɔni Vladimir Poutine ale bɛ bɔ ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin Volodymyr Zelensky yɛrɛ kɔni ma min Vladimir Poutine a y'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye foyi yɛrɛ kɔni tɛna na tɛmɛ ale ni Volodymyr Zelensky yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko Volodymyr Zelensky bɛ fɛ u ka ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni kɛ ko in bɛ taa Volodymyr Zelensky ka intérêt dɔrɔn yɛrɛ de kɔnɔ na ka da ka Volodymyr Zelensky bɛ fɛ ka fɛɛrɛlatigɛ ka kɛlɛ in tɔ yɛrɛ kɔni la suma yɛrɛ de kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko n'i y'a ye ale ni Volodymyr Zelensky kɔni ye ɲɔgɔn ye ko i bɛ taa sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye jamana fila ni u ye bɛnkan dɔ yɛrɛ sɔrɔ ko n'u ye bɛnkan sɔrɔ wagati min na k'u bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ ko n'o tɛ n'u yɛrɛ kɔni tɛ ko ɲɔgɔn ye foyi tɛ tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la Benin jamana ɲɛmaa kura yɛrɛ kɔni ni o ye Romuald Awadani yɛrɛ kɔni don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni ale taara visite yɛrɛ kɔni kɛ Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko Benin jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka ni visite min taara kɛ Niger jamana kɔnɔna na ko kɔni nɔ b'a bɔ ka da ka visite in senfɛ a y'a yira Niger jamana ɲɛmaa ni o ye Général Abdourahamane Tchani k'a fɔ k'ale bɛ fɛ jamana fila ni k'u ka frontière yɛrɛ kɔni dayɛlɛ o ko hukumu de la juma tɛmɛnen juin kalo tile 5 san 2026 min yɛrɛ kɔni Niger ka premier ministre ni o ye Ali Mahaman Lamine Zein yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ye commission dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan don kofɔlen na commission min yɛrɛ kɔni nana baara yɛrɛ kɔni kɛ walasa min yɛrɛ kɔni Benin ali Niger olu ka frontière ka se ka dayɛlɛ ɲɔgɔn na wali min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ni maa caman kɔni nisɔndiyara ka d'a kan ko jamana fila ni cɛ jɛw yɛrɛ kɔni nana ɲɛ don n'a nataw la ni kunnafoni b'a ne bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na
An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Bajangara région sigibaa maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ den ale ni dusukasi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan ko araba tɛmɛnen juin kalo tile 3 san 2026 sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 11 wagati ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni k'u taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin village 3 yɛrɛ kɔni ma Bajangara région kɔnɔna ɲɔgɔn fɛ ko banbaci wale maaw ye binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin ni village 3 minnu ma o de ye Kɛnde Ingri ale ni Nɔnba yɛrɛ de kɔni ko banbaci wale maaw ye ni village 3 nin bɛɛ lajɛlen attaqué ɲɔgɔn fɛ surtout yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko nin ko fɔlen yɛrɛ kɔni na ko banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni caman yɛrɛ de kɔnɔna na ni village ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u nalen yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna na u ye marifaw yɛrɛ kɔni ci sanfɛlaw la ale ni ka marifaw ci ka ɲɛsin so dɔw yɛrɛ kɔni ma u ye o wale min yɛrɛ kɔni kɛ o kun kɛ kun de walasa ka se ka na ni sira ale ni jatigi yɛrɛ kɔni population cɛla ko wagati min village 3 nin yɛrɛ kɔni sigibaa maaw yɛrɛ kɔni b'u k'u yɛrɛ ɲini ka d'a kan u sirannen yɛrɛ kɔni don min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw ye k'u profiter population ka yɛrɛ ɲini yɛrɛ kɔni na ni ka don maa ninnu ka sokɔnɔnaw la ka fɛn nafama fɛn fɛn bɛ nin yɔrɔ sigibaa maa bolo k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni suɲɛ ko maa nin tilalen u ka wale jugu in na u ye fɛɛrɛ latigɛ ka ni village sigibaa maa 3 nin yɛrɛ kɔni ka bagan caman yɛrɛ kɔni minɛ ni ka taa ni a ye a kɔni yira la k'a fɔ ko attaque in yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ tɛ ka d'a kan ko attaque in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa 4 yɛrɛ de kɔni fagara ko maa 5nan ale yɛrɛ kɔni kun joginnen don a taara teliya la ni ka taa n'a ye Bajangara dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna na ko nka o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni tilala ka fatu k'a to dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko maa 5 yɛrɛ de kɔni sara ni binkani wale in sen fɛ min yɛrɛ kɔni ye village 3 sigibaa maa nin yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛni yɛrɛ kɔni fanga bonyana u fɛ yen kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ maa fagataw yɛrɛ kɔni ma caya u y'a yira k'a fɔ ko banbaci wale maa nin yɛrɛ kɔni taara ni olu ka bagan caman yɛrɛ kɔni ni a yira la k'a fɔ ko nin village nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa caman yɛrɛ kɔni dayirimɛ yɛrɛ kɔni bɛ bɔ bagan mara yɛrɛ de kɔnɔna na ko nka min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw ye k'u nan'olu ka baganw ta ni ka taa n'o kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni fanga bonya u fɛ yen nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na an bɛ dugawu de kɛ banbagatɔw yɛrɛ kɔni k'ala ka badabada dali nɔgɔya an bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni Bajangara région ye ka nin yɔrɔ kofɔlen lakana yɛrɛ kɔni sabati walasa min yɛrɛ kɔni nin yɔrɔ sigibaa maa ninnu yɛrɛ kɔni olu bɛ se ka kɛ lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sanga ani wagati OCS ni Office Central de Stupéfiants ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔ minnu ka baara bɛn don ɲɛnamafɛn donni kɛlɛli ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni OCS ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u cɛsirilen don jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw ka lakana sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko araba tɛmɛnen juin kalo tile 3 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Bamako rive droite OCS cɛden k'u ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Misabugu quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kun cɛra ni bolo dali ɲɛnamafɛn caman yɛrɛ kɔni kan a kɔni yira la k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye OCS maa nin yɛrɛ kɔni u kun ye renseignements yɛrɛ de kɔni sɔrɔ o yɛrɛ de kɔni u ye ni opération belebeleba in yɛrɛ kɔni labɛn ko opération in yɛrɛ kɔni kɛra OCS maaw yɛrɛ kɔni ka brigade de fɛ ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni OCS ka brigade maaw yɛrɛ kɔni olu taara bolimafɛn dɔ yɛrɛ de kɔni lajɔ bolimafɛn min yɛrɛ kɔni kun falen yɛrɛ kɔni kun don fɛn kuntan caman de la ko opération yɛrɛ kɔni kɛra opération ɲumanba ye ka d'a kan bilan ale ni saisiba minnu yɛrɛ kɔni bɔra ni opération in na o de ye ko bolodara bolimafɛn min yɛrɛ kɔni ka ni opération yɛrɛ kɔni sen fɛ o ye bolimafɛn sen 3 dɔ de ye ko fɛn kuntan min yɛrɛ kɔni kun bɛ ni bolimafɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ye sun ni ale kɔni ye cannabis ni o ye ɲɛnaminamafɛn o kɔni modèle suguya dɔ yɛrɛ de kɔni ye a la k'a fɔ ko bolodara o biriki 265 de kan bolimafɛn sen 3 in kɔnɔ a la k'a fɔ ko bolodara ni ɲɛnaminamafɛn ba min yɛrɛ kɔni kan ko ale giriya yɛrɛ kɔni bɛ taa kilogramme 170 yɛrɛ de kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni ye ko ye ni opération in yɛrɛ kɔni kɛ capitaine Demba Tunkara yɛrɛ de kɔni ka ɲɛmɔgɔya la ni ale ye OCS rive droite maaw yɛrɛ kɔni ka antenne ɲɛmaa de ye ni opération yɛrɛ kɔni b'a yira maliden bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye OCS cɛdenw ye k'u cɛsirilen don k'u fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se ka dankari ɲɛnaminamafɛn ninnu na ka jamana kɔnɔna na ko olu bɛ ka nin ko min yɛrɛ kɔni kɛ o ko bɛɛ lajɛlen kɛ kun de ye walasa min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka olu ka kɛnɛya ko yɛrɛ kɔni sabati ni ɲɛnaminamafɛn ninnu kɔlɔlɔ ma ka d'a kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni ye ɲɛnaminamafɛn yɛrɛ kɔni olu tali bɛ se ka kɔlɔlɔba yɛrɛ de kɔni se an ka kɛnɛya yɛrɛ kɔni ma an sigiyɔrɔw la wagati laban nin yɛrɛ kɔni na an y'a jateminɛ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan k'a fɔ k'an ŋunuŋunu kumaw tun ye minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni lakanabaliya ko yɛrɛ kɔni bɛ Gawo région kɔnɔna na ka sanga ni kunnafoniya nin yɛrɛ kɔni ye juma tɛmɛnen juin kalo tile 5 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Gawo gouverneur ale kɔni ye décision ta ni ka communiqué kɛ walasa ka se ka ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lajɛ Mali jamana kɔnɔdenw ye Gawo région gouverneur ka kɔrɔfɔla ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kunnafoniya minnu bɛ ka
cari bɔlɔsiraw kan n'o bɛ ka yira k'a fɔ ko lakanabaliya yɛrɛ kɔni bɛ Gao région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kunnafoniya ninnu tɛ tiɲɛ ye ko a man ŋaniya jugu dɔw yɛrɛ de kɔni bɛ ka dabɔ a kama ni ka ni kunnafoni kolon yɛrɛ kɔni cari ko maa ninnu yɛrɛ kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka fɛɛrɛ latigɛ ka na ni jatigɛ ale ni sira yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni dusukun na ko a maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin wale min yɛrɛ kɔni kɛ a laɲiniba dɔ fana ye ka fɛɛrɛ latigɛ bɛn min yɛrɛ kɔni bɛ Gao région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ka tiɲɛni don o bɛn yɛrɛ kɔnɔna na Gao gouverneur la kɔrɔfɔ la a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ hakilisigi kuma fɔ Gao sigibaa ma ale ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni autorité k'olu kɛn bɛ ni ka disposition bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta walasa ka se ka Gao sigibaa ma n'u bolafɛnw ka lakana sabati u sigiyɔrɔw la a bɛ hakilisigi kuma fɔ a ka nin communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa minnu bɛ ka nin ŋunuŋunu kuma nin yɛrɛ kɔni cari ko dalu foyi yɛrɛ kɔni tɛ u bolo min bɛ se k'u ka kuma nin yɛrɛ kɔni tiɲɛtigiya ko yɛrɛ de kɔni ale bɛ wuli mada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'u k'u ka jamana kɔnɔden ɲumanya baara wa wagati laban nin yɛrɛ kɔni na ka sanga ni kunnafoni kolon yɛrɛ kɔni carili cayali k'a ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ de kɔni privilégié wa an k'an sɔgɔli yɛrɛ kɔni to an ka source officielle yɛrɛ kɔni na ka d'a kan kunnafoniya jɛlen a kɔni bɛ sɔrɔ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ de kɔni na nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na an bɛ hakilisigi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko maa minnu tun bɛ k'a fɔ ko lakanabaliya yɛrɛ kɔni bɛ Gao région kɔnɔna na ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen talen don an ka Mali autorités fɛ walasa ka se ka Gao sigibaa ma n'u bolafɛnw ka lakana sabati u sigiyɔrɔw la wagati tɛmɛn'o yɛrɛ kɔnɔna France ka ambassade baarakɛla min yɛrɛ kɔnɔna na an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ ni o ye Yann Vezili yɛrɛ kɔni ni sɛgɛsɛgɛli baaraw y'a yira k'a fɔ ko ni ambassade baarakɛla in yɛrɛ kɔni ye France ka service de renseignement membre dɔ yɛrɛ kɔni o maa kofɔlen minɛna an ka Mali jamana kɔnɔna na ka d'a k'a yirala k'a fɔ k'a sen kɔni donna baara dɔw la minnu tun bɛ fɛ ka kɛ sababu ye ka na ni fangadafi yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na ko min yɛrɛ kɔni ye Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni k'u y'u ka kiiritigɛ baara kɛ ni ka ɲɛsin France ka nin ressortissant in ka nin wale in yɛrɛ kɔni ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min France yɛrɛ kɔni ka nin ambassade baarakɛla ni o ye Yann Vezili yɛrɛ kɔni ale kun accusé don fɛn ba min na ni procès in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o de ye ko a ye complot kɛ min yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka dan yɛrɛ kɔni kari jamana yɛrɛ kɔni ka basigi la wa a yirala k'a fɔ ko kiiritigɛ baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na komi an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni k'u ye sanction gɛlɛnmanba ta ni ka ɲɛsin nin ma ko fɔlen ma ko kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni Yann Vezili yɛrɛ kɔni condamné san 20 kaso kɛli la Mali jamana kɔnɔna na ko fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Yann Vezili ni ale kɔni tilala a ka san 20 kaso kɛli yɛrɛ kɔnɔna na ko fɛnɛ kɔfɛ ni ma ko fɔlen bɛ san 20 wɛrɛ yɛrɛ kɔni kɛ a tɛ se ka na hali séjour yɛrɛ kɔni kɛ Mali jamana kɔnɔna na san 20 kuntagala kɔnɔna na ko wariko ta fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni u ye Yann Vezili yɛrɛ kɔni condamné CFA wari miliyɔn 3 ani dɔɔni yɛrɛ de kɔni sarali la État ye ko fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Yann Vezili yɛrɛ kɔni a bɛ yafa deli kɛ ni ka ɲɛsin Mali État yɛrɛ kɔni ma ka sɔn a ma k'a fɔ k'a ye wale min yɛrɛ kɔni kɛ ko siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka degun yɛrɛ kɔni se autorités yɛrɛ kɔni ma maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ k'an ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni filɛ ni ka décision min yɛrɛ kɔni ta ka ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni sanctionné sanction togo jugu yɛrɛ kɔni na k'o ye cikan ni ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko autorités bɛ fɛ ka cikan min lase bɛɛ lajɛlen ma o de ye k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni k'u ti jɛn n'a ye maa wɛrɛw yɛrɛ kɔni k'u da don Mali yɛrɛ kɔni ka souveraineté ko la ko wa e maa o maa bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dankari Mali ka nin basigi yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Mali autorités ko n'u bolo da i kan u bɛ ɲangi togo jugu yɛrɛ kɔni na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Russie jamana kɔnɔna na min ye Volodymyr Zelensky ni ale ye Ukraine jamana ɲɛmaa ye don tɛmɛnenw la ale ka kuma dɔw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'ale bɛ fɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni ka tɛmɛ ani Vladimir Poutine ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Russie jamana ɲɛmaa ye walasa u bɛ se ka kuma ɲɔgɔn tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la dan bɛ se ka kari u ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔnɔna cogo min Volodymyr Zelensky ka o kuma in yɛrɛ kɔni kɔfɛ juma tɛmɛnen juin kalo tile 5 san 2026 min yɛrɛ kɔni Vladimir Poutine ale bɛ bɔ ne ka jaabi kɛ ka ɲɛsin Volodymyr Zelensky ani kuma in yɛrɛ kɔni ma Vladimir Poutine yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko ale ni Volodymyr Zelensky ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni intérêt yɛrɛ kɔni bɛ maa min yɛrɛ kɔni ka fanfɛla la o ye Ukraine dɔrɔn de ye ka d'a kan Russie ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ ka dugukolo minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ ale n'u bɛ ka sɛbɛn min sɔrɔ Ukraine ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni na kɛlɛkɛyɔrɔ la ko min yɛrɛ kɔni Ukraine a bɛ fɛ ka dankari o la o yɛrɛ de kɔni a bɛ fɛ ka ɲɔgɔn ye tɛmɛ ani ale Vladimir Poutine ɲɔgɔn cɛ la ko nka u fila yɛrɛ kɔni tɛna na ɲɔgɔn ye foyi kɛ tant que jamana fila nin yɛrɛ kɔni ma bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ kɛlɛko in na fɔlɔ Russie jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'a mɛnna janyana ko don dɔ la yɛrɛ kɔni ko danbe kari Russie ni Ukraine ka kɛlɛ in
yɛrɛ kɔnɔna ko nka n'i ye kɛlɛ in yɛrɛ kɔni bannen o b'a sɔrɔ kɛlɛ in yɛrɛ kɔni ko hukumu na Russie kun bɛ ka laɲini fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ɲini ko ni Russie ka o laɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sabatira ko siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la ko danbe ka di u ka kɛlɛ in na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min Russie ni Ukraine ka kɛlɛ ko in yɛrɛ kɔni hukumu na min yɛrɛ kɔni Russie maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ ka ko min yɛrɛ kɔni wajibiya walasa danga ka di kɛlɛ in na o de ye ko min yɛrɛ kɔni ye dugukolo dɔw yɛrɛ kɔni n'o ye Ukraine ta ye ko ka o kɔni di Russie yɛrɛ kɔni ma Russie maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka laɲini kɛ ko min ye Donetsk region yɛrɛ kɔni ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Ukraine est yan fanfɛla la ko k'o yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni di Russie yɛrɛ kɔni ma wa Ukraine ka fintigila ka fɛn fɛn bɛ o bɛɛ lajɛlen ka taga ni ka bɔ yen nɔ min yɛrɛ kɔni ye Ukraine ye ale tɛ ka sɔn o ko yɛrɛ kɔni ma k'ale ka dugukolo sibiri kelen yɛrɛ kɔni k'a t'a di Russie yɛrɛ kɔni ma wale ne bɛ ka kɛ sababu ye ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔni tɔ bɛ ka mɛn jamana fila ni ɲɔgɔn cɛla la Ukraine yɛrɛ kɔni ka fanfɛla yɛrɛ kɔni a bɛ wagati jan yɛrɛ kɔni bɔ ale bɛ ka laɲini kɛ Russie fɛ k'u ka cessez-le-feu dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla walasa u bɛ se ka négociation yɛrɛ kɔni daminɛ walasa négociation ka se ka nɔ bɔ fɛnɛ nka min yɛrɛ kɔni ye Russie ale tile kelen ma sɔn cessez-le-feu ma ka d'a kan ko n'u kɔni ye cessez-le-feu yɛrɛ kɔni kɛ u ni ɲɔgɔn cɛla ko bɛ taa di Ukraine yɛrɛ kɔni ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma u ka dɔ fara u ka maramafɛn ale n'u ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛyɔrɔ la ko yɛrɛ de kɔni na ko cessez-le-feu ko kuma yɛrɛ kɔni t'a la Vladimir Poutine ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko u kan ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka spécialistes yɛrɛ kɔni to yen nɔ u k'u ka baaraw kɛ u ka solution yɛrɛ kɔni ɲini kɛlɛba in yɛrɛ kɔni na ko n'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni sɔrɔla wagati min na ale ni Volodymyr Zelensky bɛ se ka ɲɔgɔn ye wa kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Vladimir Poutine a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin a ka kɛlɛkɛcɛw ma minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na k'alisa u ka continuer kɛlɛw yɛrɛ kɔni fɛ Russie jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Volodymyr Zelensky k'a ye Ukraine jamana ɲɛmaa ye k'ale yɛrɛ kɔni ma da o ko in na ka d'a kan ko kabini san 2024 wagati dankarila Volodymyr Zelensky ka mandat yɛrɛ kɔni na Ukraine jamana kɔnɔna na nka kabini jamana fila nin yɛrɛ kɔni donna kɛlɛ yɛrɛ kɔni na loi martiale yɛrɛ kɔni sigira Ukraine jamana kɔnɔna na o loi martiale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye kalata ye k'o tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔna na cogoya si la tant que jamana yɛrɛ kɔni ma suma min ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye ni o ye Donald Trump yɛrɛ kɔni ale bɔlen a kalama k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Volodymyr Zelensky k'a bɛ fɛ ani Vladimir Poutine ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni diyara ale ye kosɛbɛ ko wa n'i y'a ye Volodymyr Zelensky yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ a da kɔnɔ bi k'a fɔ k'a ni Vladimir Poutine ka ɲɔgɔn ye ko min yɛrɛ kɔni États-Unis k'o sen bɛ ko in na ko ale Donald Trump yɛrɛ kɔni bolo ni jamana ɲɛmaa fila ni yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛ o bɛ fusaya kosɛbɛ nka min yɛrɛ kɔni ye Vladimir Poutine ale kɔni ye dankari ni ko in bɛɛ lajɛlen la k'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye foyi tɛna tɛmɛ ale ni Volodymyr Zelensky ni ɲɔgɔn cɛla la ko n'u fila kɔni ye ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na k'i b'a sɔrɔ bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔla u ni ɲɔgɔn cɛla la de an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Niger ale ni Benin olu kɔni bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka u cɛ jɛw yɛrɛ kɔni ɲɛ kosɛbɛ walasa ka se ka frontières dayɛlɛ yɛrɛ kɔni o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ juma tɛmɛnen juin kalo tile 5 san 2026 min yɛrɛ kɔni Niger ka premier ministre ni o ye Ali Mahamane Lamine Zeini yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ye comité dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan don kofɔlen yɛrɛ kɔni na comité min ka baara yɛrɛ kɔni na bɛn ka baara yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ Benin ale Niger ka frontière ka se ka dayɛlɛ ɲɔgɔn na Niger kɛlen ka ni comité yɛrɛ kɔni sigi sen kan o bɛ kɛ sababu ye ni don tɛmɛnenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la tarata tɛmɛnen juin kalo tile 2 san 2026 Benin yɛrɛ kɔni ka jamana ɲɛmaa kura ni o ye Romuald Wadani yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kun taara visite yɛrɛ kɔni na Niger jamana kɔni na o ka visite yɛrɛ kɔni senfɛ a y'a yira Niger jamana ɲɛmaa la ni o ye général Abdurahmane Tchani k'a fɔ k'a bɛ fɛ k'u ka frontière yɛrɛ kɔni ka dayɛlɛ ɲɔgɔn na o wagati yɛrɛ de kɔni na jamana ɲɛmaa fila ni bɛɛ lajɛlen layidu yɛrɛ kɔni ta k'u bɛna fɛɛrɛ latigɛ u ka frontière ka dayɛlɛ o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ an ɲɛ b'a la min yɛrɛ kɔni Niger ka premier ministre ale ye comité yɛrɛ kɔni sigi sen kan comité min yɛrɛ kɔni na baara kɛ walasa jamana fila ni ka frontière ka se ka dayɛlɛ ɲɔgɔn na ko ni comité min yɛrɛ kɔni sigilen filɛ nin ye sen kan Niger ka premier ministre yɛrɛ kɔni fɛ ko baara min yɛrɛ kɔni dilen don comité in yɛrɛ kɔni ma a kan ka min yɛrɛ kɔni kɛ ale ni ko baara in kan ka teliya kosɛbɛ o baara in ye ko comité in yɛrɛ kɔni sigira don min k'a daminɛ o la yɛrɛ kɔni ko tile 15 yɛrɛ de kɔni dilen don u ma u ka baara kɛ o tile 15 kɔnɔna na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni sɔrɔ frontière min bɛ se ka dayɛlɛ ɲɔgɔn na cogo min ni tile 15 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na comité in yɛrɛ kɔni na baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ o de ye ka hakilila jagabɔ yɛrɛ kɔni kɛ walasa condition minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka sigi sen kan cogo min Benin ale ni Niger ka frontière ka se ka dayɛlɛ ɲɔgɔn na Mali yɛrɛ kɔni na hakilila jagabɔ kɛ o ko in yɛrɛ de kɔni fɛnɛ kan ni wale yɛrɛ kɔni b'a yira bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Niger ale ni Benin k'a ka di u fila bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni u ka frontière yɛrɛ kɔni ka dayɛlɛ ɲɔgɔn na o yɛrɛ de kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana fila ni yɛrɛ kɔni bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ walasa ka se ka frontière dayɛlɛ ɲɔgɔn na wale min yɛrɛ kɔni na kɛ sababu ye ni ka jamana fila ni cɛ jɛw yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'a
kanbaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni na carilen ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma